Mali kunnafoni lajɛbagaw an b'aw fo danti foli min na bi an b'aw ka émission madi sanfɛ n'o ye baro kɛnɛ ye émission ye min labɛnnen don Mali kunnafoni fɛ walasa k'aw ladɔnniya aw ka artistes ka vie la an'u ka carrière musicale o hukumu kɔnɔna na an ka wele sera artiste dɔ ma jeli don u b'a fɔ a ma ko Kala Jula mais a tɔgɔ yɛrɛ ye Bakari Jabate mais comme mɛn dan ye mɛn tigila ye an bɛ kuma di a yɛrɛ ma a yɛrɛ b'a yɛrɛ présenter an na kosɛbɛ Anla Kala Jula je sais qui présenter an filɛbagaw la ok ne tɔgɔ ye Bakari Jabate mais bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn ni Kala Jula de ye ne ye Kitaka ye Kita dugu min n'u b'a fɔ ko Fata mais n sɔrɔna dugu min yɛrɛ la yen tɔgɔ ye Karo ye ne ye Mori Sumano mɔden ye Suwadu Sumano mɔden don filani fila mɔden ne ye Kiyatu Sumano den ni Jelimadi Jabate den n fa ka ca n baw ka ca an bɛ fɛ k'a dɔn sisan Kala Jula in tɔgɔ a sɔrɔla cogo di bon Kala Jula ye ne jamu de parce que généralement a bɛ fɔ Jabatew de ma ko Kala Jula parce que auparavant genre Kala Jula bɔra min na ale tɔgɔ ye Sangojan Jabate bon a ka baarakɛta kun ye julaya de ye commerçant mais mandenkaw b'a fɔ ma ko Jula donc a kun bɛ Jula kɛ dugu min na yen tɔgɔ ye ko Kala donc Kala Jula kɛ i n'a fɔ Kala commerçant i n'a fɔ Bamako commerçant donc Kala Jula in nana o cogoya de fɛ. Ok. Oui. Donc comme Jabate amado Jabate o ye jeliw de i ye musique sɔrɔ du kɔnɔ de ou bien a diyara i ye de ka don a la. Oui ne ye musique sɔrɔ du kɔnɔ parce que ne fa ye guitare fɔla ye ne ba ye dɔnkilidala ye ne wolola kɔnɔ ka mɔ a kɔnɔ donc n bɛ k'a kɛ. K'a min sin fɛ. K'a salo buma si fɛ. Ok an bɛ ɲɔgɔn bolo Kala Jula sango ye. Oui. O tɛ ya. O don an bɛ ɲɔgɔn bolo. I Jabate. Ba. Sisan an bɛ fɛ ka dɔn i ye école kɛ wa. Oui n ye école kɛ. I ye école kɛ. Maintenant dɔnkili kɔnɔna na sisan i ka art yɛrɛ kɔnɔna na i ye difficulté jumɛn de sɔrɔ a la. I ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ. Bon. Depuis y'a daminɛ fo kana se bi ma. I b'a dɔn diɲɛ foyi tɛ kɛ ko gɛlɛya t'a la. Kɛrɛnkɛrɛnyana dɔnkilida komi n b'o de kɔnɔ. A gɛlɛyaw ka ca tɛ se ka fɔ ka ban yɛrɛ mais an tɛna an da don bɛɛ la ka ɲɛfɔ mais bakuruba minnu b'a la an bɛ se k'o dɔɔni walawala. Gɛlɛya fɔlɔ bɛ daminɛ depuis don min na i bɛ micro minɛ jama la k'a fɔ k'i bɛ dɔnkili da c'est un tas de problème parce que ka dɔnkili da so kɔnɔ o y'a ta ko ye mais k'a minɛ jama fana na public la k'a da o fana y'a damana ko ye o gɛlɛya dɔ ye bon studio ko ye gɛlɛya dɔ fana ye parce que vu que sisan studio da ka gɛlɛn kojugu k'ale ka taa son kelen enregistrer donc a ma nɔgɔn donc ni position modèle dɔ t'i la dɔrɔn c'est pas facile. Ok. Oui. O kuma na an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ya rabi Ala ko dugawu minɛ. Amina ya rabi. Ba. Maintenant single joli de b'i bolo sugu la ou bien album b'i bolo wa? Non album tɛ n bolo mais n kɔni ka single ka ca. Bon ça va au-delà de 10 morceaux. Oui. Mais an bɛ fɛ sisan i ka acapella dɔ de k'a ye sisan. Problème t'a la o ye n ka baara de ye. Jama ne diɲɛ mɔ natɔ seri ne kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn na to su in na mana lo ka di sa i ɲan tɛ san sumani na ko dumani ninnu ka di sa kamalenkɔrɔ n'a diɲɛ muso lalebon b'a la sino tɛ kɛla he seri talasa sa silo ye waidin lɔn sisan talasa ne la magamanba seri i bɛ ne toucher i bɛ ne caresser il faut m'embrasser bébé an ka ko dumanu kɛ sa. Ouais, merci beaucoup. Merci beaucoup. O ye n yɛrɛ ka dɔnkili dilannen dɔ ye a titre ye Bikadi a bɛ réseau sanfɛ. Bikadi. Oui. Donc Bikadi quoi. Bikadi kojugu. An ye gɛlɛyaw fɔ ni i da don gɛlɛyaw la k'a fɔ mais nɔgɔya dɔw fana sɔrɔ yan. O ye tiɲɛ ye. I bɛ se k'i da don kurubaw la k'o fɔ an ye. Bon dɔnkilida ka di kojugu parce que n'i ye dɔnkili duman da i bɛ relation ɲɛnamaw sɔrɔ donc ne ka dɔnkilida ye fɛn caman lase ma parce que a y'a to ni mɔgɔ dɔw n yɛrɛ dalen bɛ sigi adamaden dɔw yeli la olu dɔw réalisera k'a sabu kɛ dɔnkili ye o n'o ɲɔgɔnna caman parce que mɔgɔw bɛ n wele crédit bɛ ci ma finiw bɛ san ye donc o n'a ɲɔgɔnna caman donc an bɛ Ala fo k'a barikada o bɛɛ y'a dɔ ye quoi. O bɛɛ ye hɛrɛ dɔ ye. O bɛɛ ye hɛrɛ dɔ ye. Maintenant musique kɔnɔ jumɛn de depuis y'a daminɛ qu'est-ce qui t'a le plus marqué mun y'i marqué kosɛbɛ.
Min diyara i ye. Min diyara n ye. Awɔ. N delila ka Sidiki Jabate fasa da. N bɛna n'a ma ɲɔgɔn ye. Mɔgɔ caman ko ma ko Kalajura i ye Sidiki fasa da, a diyara, mɔgɔw b'a jouer boîte kɔnɔ yɔrɔ caman. Mun de la i tɛ wuli k'a ɲini? N ko bon ne ye Sidiki Jabate fasa da kanu de kama, sinon ne ma da dɔ wɛrɛ kama. Ala yɛrɛ de ye Sidiki diya n ye depuis n fitinin. A ka dɔnkiliw ka di n ye, raison pour laquelle ne y'a fasa da k'a sɔrɔ n m'a ye ɲɛ la yɛrɛ. Mais don min na n ye n sen ta ka s'a fɛ yen, tellement k'a ye n bonya fo ka n yɛrɛ complexer. Sidiki belebeleba in ka ne fitinin bonya fo ka n yɛrɛ maloya. Donc dɔnkili de y'a lase n ma quoi. Tiɲɛ na o diyara n ye kojugu. O tɛ bɔ n kɔnɔ yanni saya don cɛ parce que Sidiki y'an ka mɔgɔba dɔ ye bi musique malienne kɔnɔna na. Oui. An ka foli belebeleba b'a ye. Wallahi. I ye fasa min da Sidiki la de. N bɛ fɛ k'o fasa. Ok, problème t'a la. Allah le nin k'i ye, fama le nin k'i ye. Allah le nin k'i ye, mansa le nin k'i ye. Fanta kunyɔrɔ de ni Sidiki. Jabate Sidiki, itende me Bamako ma. Sidiki Jabate, itende me Bamako ma. Musolu be benima, cɛbalu be benima. K'a fɔ Sidiki ye i da ni masaya le kama. Allah le nin k'i ye, fama le nin k'i ye. Ka n'i leke mansakɛ duduɲɔrɔ, Ala barika. Wolofaduwa ye mɔgɔ min fɛ le, i tɛ malo mumɛ. Wolonaduwa ye mɔgɔ min fɛ le, i tɛ tɔɔrɔ la. I balimalu i fo la, i teriw sɛbɛ i fo la. K'i ye mɔgɔya le la, k'i ye hinɛ la. Bon, a b'o cogoya de la quoi. Bravo. An ka foli bɛ Sidiki Jabate. Sidiki Jabate. An ka kunbaba don. Oui. Ok, Kalajula. Comment on écouter Kalajula? Oui, Kalajula do. Ni ala nana ka naw ye bi. Kana kɛ Kalajula ye wari caman sɔrɔ, hɛrɛ caman sɔrɔ la. Dɔw sɔrɔ la mais kana caman wɛrɛw ye quoi. Oui. E ka projet ye jumɛnw de ye? E fɛ ka jumɛn kɛ? Bon, ne ka projet, ala barika la projet ka ca ni ala y'a se diyan. Parce que i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ min yɛrɛ bɛ ne Kalajula déranger. Ka mɔgɔ dɔ ye se t'a ye. A se b'i ye k'a dɛsɛ k'a tigila mɔgɔ dɛmɛ. Donc ni ne ye fɛn sɔrɔ, a ka di n ye denmisɛnnin minnu bɛ yala yala siradaw la ni saraka deli la. Ka se ka association dɔ sigi o denw dɛmɛli kama. O ye kelen ye. Ani artiste denmisɛnnin minnu bɛna wuli ne yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ. Se bɛ ne ye ka tɛmɛ minnu kan. K'olu dɛmɛ pour que an ye gɛlɛya min sɔrɔ olu ka n'o ɲɔgɔnna sɔrɔ. Parce que i b'a dɔn artiste denmisɛnnin sɛgɛnnen don Mali kɔnɔ trop. Mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen a se bɛ minnu ye k'i dɛmɛ i b'a essayer ka gɛrɛ u la. Bon, u ma dɔgɔyalima tɛ ou bien ka kuma jugu dɔ f'u ma, non c'est pas ça parce que masaw de don. Mais a se b'u ye k'i dɛmɛ mais u tɛ se k'a kɛ. Je sais pas pourquoi u tɛ se k'a kɛ. Bon, kuma dɔw la n bɛ miiri est-ce que u ye gɛlɛya min u tɛ fɛ an fɛnɛ k'o de dɔn parce que ni mɔgɔ ye fɛn dɔ ta tasuma la i b'a minɛ cogo dɔn. Ouais, o de bɛ na n kunna. Mais kuma dɔw la fɛnɛ n b'a fɔ est-ce que juguya dɔɔnin tɛ yan? Bon, a kɔni a tɛ ne bolo minan kelen kɔnɔ quoi. Ni ne kɔni ye hɛrɛ sɔrɔ a ka di n ye minnu bɛ n dugu ma ni n bɛ fɛn sɛbɛn ye ka tɛmɛ minnu kan k'olu dɛmɛ pour que ne ye gɛlɛya min sɔrɔ u ka n'o ɲɔgɔnna sɔrɔ. Alisa ala ka se di ma walasa i ka se ka i ka réalisation kɛ. Yarabi ama ala ko jɔn minɛ. Amina yarabi. An bɛ fɛ ka dɔn Kalajula yɛrɛ ka idole ye jɔn ye Mali musique kɔnɔna na. Jɔn de ka di? Oui, bon Mali artiste bɛɛ ka di n ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya mɔgɔ min ka dɔnkili dacogo ka di n ye fo n yɛrɛ bɛ ka tigilamɔgɔ ladege. O ye Sumayila Kanute de ye Sumisi. Sumisi? Oui. Awɔ. Ok. A y'a mɛn. Oui. Kalajula. An bɛ don min na ko bi. Bɛɛ b'a dɔn fɛn min bɛ dugu kɔnɔ. Oui. N'o ye banajuguba in ye. A ye artistes tɔɔrɔ. Oui. Mais a ye caman tɔɔrɔ. Oui. Surtout kɔsadi in na yɛrɛ. Weekend laban in na état d'urgence kɛ la. Oui. K'a sabu kɛ coronavirus cayali ko ye. A ye gɛlɛya jumɛnw de lase e yɛrɛ ma? Depuis a daminɛna ka na bila bi la. A ye gɛlɛya dɔw lase e ma. Ou bien malgré coronavirus bɛ yen nɔ e ka ko ka ɲi quoi. Ayi bon, i b'a dɔn n'i kɛra artiste ye ni fɛn dɔ nana k'aw ka
kow la senna sumaya tel que ka concert dabila ka sumunw dabila o n'a ɲɔgɔnna caman a bɛ jouer artiste bɛɛ lajɛlen kan parce que hali ni ko ma e sɔrɔ n'a y'i fɛ mɔgɔ sɔrɔ a b'i déranger an ma se niveau la fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ ko banako bɛ k'an sɛgɛn parce que an tɛ concertw kɛ fɔlɔ mais an kɔrɔkɛw bɛ concertw kɛ an kan ka taa olu ka concert kɛyɔrɔ la coronavirus sababuya la concertw bɛ bɔ a ma an kan ka taa an yɛrɛ yira jama min na o tɛ bɔ bilen o bɛ digi anw na kojugu donc an kɔni bɛ dugawu kɛ banako in ala ka jisuma k'a fura ye et puis an kana an ban ka da la i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ yen hali ni nkalon don ni jama bɛnn'a kan e mɔgɔ kelen min b'a fɔ ko tiɲɛ tɛ dɔrɔn i kɛra ala jugu ye bɛɛ mana bɛn fɛn min kan hali n'a ma ɲi an bɛɛ ka bɛn o kan k'a fɔ ko tiɲɛ don donc an kɔni bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi bana jugu in ma parce que c'est pas bon bana ɲuman tɛ ala ka bana in ala k'a ta ka bɔ an ka jamana kan ya rabi an ka se ka lafiya dɔ kɛra sa dɛ tiɲɛ na wallahi dɔ kɛra Bakari namu Jabate qu'est-ce que i bɛ mun yɛrɛ de ka di ye diɲɛlatigɛ kɔnɔ i n'a fɔ mun ka di n ye parce que mɔgɔ diya ye fɛn ka ca bon an ka kɛ art kɔnɔna ye art kɔnɔ jumɛn de ka di ye art kɔnɔna na musique yɛrɛ kɔnɔna na jumɛn de ka di ye bon musique kɔnɔna na n diya n ye ko ka ca fila fɔ n diya n ye ko fɔlɔfɔlɔ ye min ye genre ni n donna dɔrɔn mɔgɔ ka dɔn ko mɔgɔ nana o de ka di ye o ka di n ye kojugu ne ka don dɔrɔn a ka dɔn ko kalajula nana wow o ka di ne trop bon ne diya n ye ko yɛrɛ de diɲɛnatigɛ yɛrɛ la kɔni ne mana se yɔrɔ o yɔrɔ a ka dɔn ko ne nana o ka di ne ye kojugu bon filanan ye min ye musique kɔnɔ o ye bonya de respect j'aime beaucoup qu'on me respecte ne fana bɛ mɔgɔ ɲɔgɔn bonya que le respect soit mutuel parce que quand on se respecte les gens vont te respecter bon an k'an yɛrɛ bonya an ka mɔgɔninfinɲɔgɔn bonya ma fɛn o fɛn dilan hali ni ne ye sigilen sisan dɔgɔyali kuma dɔw bɛ kuma dɔw la ni ne y'a fɔ e bɛ dimi ne kɔrɔ donc bonya de ka ɲi donc o ye ne diya n ye ko ye quoi jumɛn de man di ye sisan bon min man di n ye o ye négligence de ye oui négligence ou bien ka mépriser ka o man di n ye hali ni i ye mɔgɔ ba de ye i k'i ni mɔgɔ bila hakɛ kelen na ala b'o de fɛ parce que ala yɛrɛ ko mɔgɔ min b'a manjigin ale b'o de bonya donc k'a fɔ k'i bɛ ne sanfɛ ka ne négliger ou bien k'i yɛrɛ bila n sanfɛ ne yɛrɛ dun b'a dɔn i tɛ n sanfɛ ka ne négliger a bɛ hadamadenya nege bɔ ne la de quoi ne mana k'i fɛ i n'a fɔ n bɛ fɛ ka sa n'i y'o ta ka ne sɛgɛrɛ dɔrɔn i b'i yɛrɛ ko ka ne yanni diɲɛ wuli cɛ ne tɛ fɛ k'i dɔn bilen parce que kɛ mɔgɔ fɛ mɔgɔ min b'i considérer mais i b'a dɔn an bɛ diɲɛ laban tile min na min b'an fɛ an t'o fɛ an bɛ min fɛ o t'an fɛ donc i tɛ lafiya tɛ ye diɲɛ kɔnɔ donc an ka kɛ mɔgɔ fɛ min b'an fɛ min t'an fɛ wa an yɛrɛ k'o tigilamɔgɔ to yen an k'olu to yen oui ok faamuyali sɔrɔla o la Kalajula oui comme an bɛ ka se émission kuncɛ yɔrɔ la n'an ma s'a ma fɔlɔ dɛ i y'a mɛn oui an bɛ fɛ ka dɔn Kalajula Mali artistes ka ca artistes denmisɛnninw ka ca i yɛrɛ ka génération oui mɔgɔ ka ca awɔ maintenant rivalité min bɛ artistes ni ɲɔgɔn cɛla la an bɛ fɛ e yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye o la i k'i da don o la ko dɔɔni comme i yɛrɛ ye artiste ye i ye jeli ye en tant que jeli oui e bɛ se ka mun fɔ bon an bɛ artiste ya bila kɛrɛfɛ fɔlɔ an bɛna jeliya la ne ye jeliden de ye n fa jeli n ba jeli ne ye kitaka jeli de ye bɛn de ka di ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ la i b'a dɔn bɛn ma fɛn min ɲɛ diɲɛ kɔnɔ bɛnbaliya t'a ɲɛ o t'a ɲɛ tɛgɛ fila de bɛ ɲɔgɔn ko n'i bɛ fɛ a ka jɛ i mana safunɛ k'i tɛgɛ la i bɛ se k'a ko mais n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan a bɛ jɛ ne b'a fɔ Mali artistes ye u ka jeli de ne ye fɔlɔ n bɛ n yɛrɛ bila jeliya place la fɔlɔ ka f'u ɲɛna an ka bɛn diɲɛ kɔnɔ bɛn de b'a to hadamadenw bɛ ɲɔgɔn minɛ bɛn de b'a to kɛlɛmisɛnnin cɛ caya bɛn de b'a to mɔgɔ bɛ se ka ɲɔgɔn nafa hali du kɔnɔ balimaya bɛnnen de b'a to aw bɛ ɲɔgɔn nafa donc n'an nana artisiya kɔnɔ i n'a fɔ i kumana rivalité min kan o tɛ ne ni mɔgɔ cɛ ne ni mɔgɔ tɛ rivalité sama ko i ye min ye i b'o dɔn ne yɛrɛ fana ye min ye i b'o dɔn mais e fana b'a dɔn ne ye min ye
ne fɛnɛ b'a dɔn e ye min ye donc nafa tɛ a rivalité la quoi ne kɔni ma nafa y'a la an ka fara ɲɔgɔn na sa ala ye bɛ n'i da kan de da o ne t'a dara don min e kun tɛ yen e t'a la ne kun tɛ yen donc ne ka juguya tɛ nafa foyi ɲɛ e t'a la parce que i b'a dɔn rivalité ye juguya de ye parce que i mɔgɔninfinɲɔgɔn i ɲɛ bɛ fɛn dɔ la bolo a man di ye jɔn kɔnɔ fɛn bɛɛ dun kɛlɛ bɛ ban fɔ hasidiya ala dun ye mɔgɔ min bila e ɲɛ o tigilamɔgɔ b'i ɲɛ de fara la n'i ma fara la ni ala m'i faga ka k'i kɔ dɔrɔn a b'i malo a ka k'i ɲɛna donc an ka rivalité an ka dabila genre min b'i ɲɛ o dɔn i bɛ min ɲɛ ko dɔn an ka ɲɔgɔn bonya dɔrɔn donc o de ka ɲi ne kɔni b'o de fɛ ne t'a kɛ mɔgɔ la e kana kɛ n na n'i y'a kɛ n na i b'a dɔn k'i sera mɔgɔ ma n t'a k'i la e kana kɛ n na wa n bɛ bɛɛ fɛ bɛɛ ka di n ye Mali artiste bɛɛ ka di ne ye que tu sois grand ou moyen la ne b'a bɛɛ de fɛ parce que dɔnkili ka di ne ye donc dɔnkilidala bɛɛ ka di n ye n t'i dɔgɔya e kana n dɔgɔya oui kala jula ko kati mɔgɔ dɔgɔya mɔgɔ kana dɔgɔya n'i y'a dɔgɔya i b'a dɔn k'i sera fɛn ma i b'a dɔn k'i sera mɔgɔ ma siga t'o la dɛ ne ye kitaga de kita kuru ni budɔ fɔ kaya kuru ni kaya ba ɲamaga ni jinɛmaga awɔ donc an bɛ fɛ sisan i ka dɔnkili kɛ ko o parti ni fɛn quoi k'o sankɔrɔta kosɛbɛ yankalu bɛɛ n'i diya ɲɛ fɛn jamalu jɔn bɛ n'i diya ɲɛ fɛn alu kana jigin ne la maninka jeli la ne di saramala malo ma ɲinɛ hɛla ne tora tiga ko la kitaka jeli la ne di moyena ni la mɔgɔ le fɛ bi hɛla ne tora tiga ko la n'a kɛra jeninen ye o ka da n ye anu b'o fɛ n'a kɛra yiralen ye o ka da n ye anu b'o fɛ n'a kɛra najima ye o ka da n ye maninkalu b'o fɛ ne tora tiga ko la ya n'i sera Maliba la anu fɛ Bamakɔ siya caman ye Maliba la marakalu k'u bɛ basi fɛ miyangalu ta ye to ye filalu k'u ye nɔnɔ le fɛ jabe ni diya ɲɛ fɛ ne tora tiga ko la parce que kitaga bɛ tiga de fɛ tiga ka di ne ye kojugu tiga ka di ye kojugu tiga ka di ne ye ok tiga kɛra najima ye o i y'a jeni o i y'a balabala o i y'a kɛ cogo cogo an b'o de fɛ parce que kita kɔɲɔ tɛ kɛ tiga kɔ ɲaga tɛ kɛ tiga kɔ wa hali denguli fɛnɛ tɛ kɛ tiga kɔ a ka d'an ye ok an bɛɛ bɛ taa kita n'o ka di ye an bɛ taa dɔrɔn an bɛ t'o découverte an mariage fɛ dɔrɔn b'i invité problème t'a la n bɛ bɛɛ lajɛlen invité kana bobo invité o yɔrɔ la Bakari Jabate an bɛ ka se an ka émission kuncɛ yɔrɔ la an bɛ fɛ folikan minnu b'i bolo ka lase i kanubagaw ma ani ladilikanw i k'o fɔ walasa an ka se ka émission kuncɛ ok n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan ka n faninba fo dante foli min na ka n bɔkɔlow fo ka Mali ɲamakala bonda naani bɛɛ lajɛlen fo jeli numu funɛ ani garanke n b'o bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na ne ye denmisɛnnin ye n kalifa b'u bɛɛ lajɛlen na jɔn tigɛ foyi ye n'i kanubaga tɛ kɛrɛnkɛrɛnyana artiste ka n'i yɛrɛ bonya i kanubaga ma ka n'i yɛrɛ fisaya i kana dɔgɔya i kana lamaloya n b'a jateminɛ Mali artisiw la malien artiste caman a caman bɛ yen i bɛ girin ka da u kan u t'a diya i bolo yɛrɛ a kana digi u la ala ko i n'a fɔ n bɔra ka min fɔ mɔgɔ min b'i yɛrɛ manjigin ala b'o de bonya i b'a dɔn ne kanubaga i mana ne wele telefɔni na f'i yɛrɛ b'a fɔ ko n bɛ kalajula min dɔn nin tɛ parce que i bɛ ne ye jama la dɔw yɛrɛ delila k'a fɔ n ye k'a ye ɲɛ jama la k'a tun bɛ fɛ ka gɛrɛ n na ko mais ko y'a sɔrɔ ko ɲɛ kumunen don k'ale siranna ka gɛrɛ n na n ko non i kana o miiri gɛrɛ n na i b'a dɔn hali ni fɛn dɔ kɛr'i la so kɔnɔ min y'i tɔɔrɔ n'i bɔra kɛnɛma i man kan tɛ ka yɛrɛ i kanubaga la i b'o to i kɔnɔ de ni ala de b'o dɔn mais n'i y'i kanubaga ye yɛlɛ a fɛ i ka tulon k'a fɛ ale de b'i sɔn ale de b'i nafa a ka kanu ye a y'i kɛr'i fɛ sanu kɔ tɛ wari kɔ tɛ e tɛ se k'o sara o ko ala ye diɲɛ da kanu de kama an kuntigi Mahamadu kanu ibnu Abdulahi kisi ni nɛɛma b'a ye ala ye diɲɛ da ale kanu de kama a m'a yɛrɛ bonya ka diɲɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ da kelen pe kanu kama
mais a m'a yɛrɛ bonya e min e tɛ nabi ɲuman ye i t'a kira ye mun na i b'i yɛrɛ bonya donc an kana an yɛrɛ bonya ne b'o fɔ artiste kɔrɔbaw ni artiste denmisɛnninw ye an kana an yɛrɛ bonya an ka sabali n bɛ n kanubagaw fo dante foli min na k'an jatigiw fo n bɛ n profiter nin fɛ n bɛ barika da n jatigɛ belebeleba dɔ ye Maki Bagayogo ani Savant le transitaire Maki a bɔra ka téléphone kura san ka janto récemment a bɛ n sago ni diyaɲɛ kow kɛ n ye Bazin ko hami tɛ minɛ ka Zara Musa fo ka Dudu Masta fo ka n ka manager fo Magan Kamara Sibika ni Tabuka Magan Kamara ka foli bɛ an dɛ tiɲare den ouais o ye n ka foli an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen merci beaucoup i nana an ka wele jaabi o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ n yɛrɛ fɛnɛ content na aw ka wele seli ma a diyara n ye trop ok an balima Mali kunnafoni lajɛbagaw an bɔra ka Bakari Jabate de lamɛn n'a tɔgɔ ye u b'a wele Kalajula a bɔra k'a ka projet fɔ an ye ala nana se k'a ye a bɛna projet minnu kɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka se di Bakari Jabate ma a ka se k'a ka projet réaliser an b'a fɔ ye a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ